bena ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele jabaranin kan a sababuya ye Larabi ye. You're denga front of Valley Cairo, Valley Nale, Sabunya Bulo. Sabugala. Valley Nale, Sabuga. Nobody had dividing Ganimulaya, Valley Nale, Sabuga. Nengono gangane wala ya mabale na le sabu kay bulo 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 di jabi ngane wala bale na le sabu ba lole ya di biding namanya ngendere ya na larwa kone ka ya to baro ima kono to na tri bin bali ga Kona jagalu kona kazigaya zumuna kudu kuna kwe tinyana kona no kazigana mula yorole kona fe moroka kona kazigaya zumuna kudu kuna kwe Voyore, kono kaziga granyoro. Kalane moneka kono kaziga zumana kudu kusena kwe. Muna jagalu kono kaziga na ulala. Kono kazumuna kono kaziga zumana kudu kusena kwe. Ravini do mana zayene do zamra vadelo zaya gwele maya zamana kodo gozana gwela
Awa sama kele no kono kasi kan ulala rama. Awa sama ke kono kasi kan kono sumana ko dugo sena kwe. Awa vie sama ke kono kasi kan sama kela. Kari mo gode kono kasi kan ne so ka ko dugo na kwe. Folaja babisi kono kasika, folaja kono. Folaja dafe jafo kono kasika, dafe sumana ko dafe go bariga. Nawara kasika. Nawara kasika ya. Kono kasika sumano. Ibara dinge kono kasika ya sumano ko dugo na kwe. Mijaya la sumano. Suzele sumano. Kai ma toro zele kan yoro dinge. Sumala yana la, suzele sumalo, kaya mana sende ka sumalo. Amala baka mana sumala yana la, suzele sumalo, kaya mana turu sende ka sumalo. Solomani silibete inda ngorobatama. Baba lele mama, sumala yana la. Kita bulu balik lama, semua yang nak pelajar kono, sudah semua yorona, hemat terus saja yorona. Sudah semua lama, semua yang nak, sudah semua yorona, hemat terus saja yorona semua. Jadi beri bama, semua yang nak. Ami dua di ma, semua yang nak. Pada yang macam sama, ami ini bama. Sudah semua yang lalu, hemat terus jaga semua. Sudah semua yang lalu, hemat terus jaga semua. Tirani semua mahal ni, semua yang nak ni semua baru. Sudah ni semua, hemat semua. I know. Jadi lem, nazar amu tu lah kaya lama, zit nazar dengar. Emang mana yang lah? Pelajar bapa sendiri yang lah. Bapa madu sofne tu, di tanah senga, pita jare. Semua bini tu balik ko, bapa yang lah. Aku makan balik bapa, bapa ini semua.
Siwale sunguru tirero, sipana senga jomagoro. Imani yamuza bayola, baba ini fama. Imani ajaraga zulama, baba ini fama. Imani ye dora dora, baba ini fama. Tuma frigo bare, ima tuma senga, tuma boya mandi. Pola jamuri bo na jaya na la, jabule denga mo nyam. Adama tumage na jaya na la adama, tumage la mo nyam mo, ay ma thro de ne karama, na de denga. Ramadana, Muri Mama Site, Najayanala, Wala Majamiduma, Yenianala, Aradoka Derema, Yenianala, Deliveni Fama, Abenini Fama, Jabadilla Manekam, Jabadeni Fama, to the little Muyoro, I'm a frozen. Maruka jigan, tumile divi marano makai maruka jigan prajagono. Kono bile ke dila marano masuba maruka jigan. Lebule wo mabalo ye mabalo kono denga jigan. Ola jagai pone ye marano gone maruka jigan. Ameriki momeri marano makono denega nigama guys monam ne bala kai barolama tuzo dei barolama suma dei barolama tumizeni barolama nukoro bai barolama suma dei barola konya gozu monam ni mana wuli sumuna ngoro bafula nukaya panema ni mana wuli barola ngoro bafula nukaya panema Kundigi bonem, ale mami bonem, muzogoro kule kundigi bonem, bogotigi kundigi bonem ma, muzoga bonem mana bonem. Hey hey. Alfred Jigola ka jido kene la Alfred Jigola arama samake ani bi samake ani fuseni samake Alfred Jigola aka jido kene ka ay retene ay ci ko muso ka jido kene ka samake ko do Sumone ni mo ngonya kay ma ngone manam drive sumole ni su Por gele nga mo ngonya mo ni ngula sumolo mo ko sumole ni su Lomele money,
Mogo faga soma. Zongolo sirebe nesu. Mogo faga soma neula. Tu digi mogo imamole mana. Siribe sungolo. Dengue mogo nyamo sungolo neula. Mogo faga soma. Mune manga sungolo foga foga suma tumani koro ga ni mula sungolo sirbe foga foga suma yaro dili mo ni mula sungolo amoga foga suma amodu koro mo ni mula sungolo sirbe foga foga suma mi bule Digi moga imangoni manga sungolo moga faga soma yeda Kuzuro digi moga imangoni manga amoga faga soma sungolo Musa diri bela ni ula musa nesu amoga faga soma Manga sumo, moga faga soma. Ameriki mo berina la jasone mude, moga faga soma ni mula. Mama moga faga soma. Dana dugo jalo, moga faga soma. La duru di mo ni mula sungolo, moga faga soma. Nijeli matama como ella da dula sungolo Turu vedi muganisu Dawule di muganisu Jevendi muganisu Imangoni ka sungolo Sungolo, jina ni kali ne sungolo. Yoro ne mo nya mo nya mula. Uru kia ne mo nya mula. Bodo mo don ne mo nya mula. Tade ne mo nya mula. Kona ne mo nya mula sungolo. Jina e jo ve sungolo. E mo lo sia di para to ya. Imalo como di para to ya sungolo. Fola je bolola le kara ke mo nya dire. Du denga ki di bodi sa sungolo. Fola mo ga ya mene ulu ni sa sungolo. Wasolo duru vre ni ulu. Wasolo ngalo digila mo ni ulu. Pandalo digila mo sungolo. Ya dimelo digila mo ni ulu sungolo. Bola lo digila mo ni ulu. Ameriki mo mai wara ganye ale madare lo digila mo ni ulu sungolo. Da zamani kaya sungolo ni ulu ki ma jebe mani kaya imalo jina digi mo ja sungolo. Ulu ba jina digi le ni ulu sungolo. Iberiya buena urkiya su ye sungolo. Dengani nega digi mo jale.
mandi bala sabele dugo mata nyana mala sungalo ziribe mo te dia be mo te goya be de ala ye boro be na jamani do isa ala kana mo dai duye Mangkole kama yoro kama bolo kile, sani hama bolo di fajang wadire, asabu ye bolo fare di fajang wadire wasuru ngaya juru bolo wasarang yoro, kone kala ngone juru la kone ka fajang mo yano, sumala diribe, juru bolo ka fane malondo, aku yoro kama rone ko namo, kone manya de ngone ko be manga. Boleh kan ada mana mau buat ye, boleh kan apa jitu mau buat jam wadire, boleh kan apa bawa yang boleh mau buat jam wadire le. Tangan tu februari maniye, Februari maniye dunia. Soalnya ni orang lalu melihat di beri bemanga. Orang kia mau kopi bagai semua teh kafinya lah. Semua bedo kan boleh deh, kafinya lah. Semua yang mau kau boleh bawa. Azumolo le, jebe ule jebe ma be. Kuma ya sugale yoro ma be kasi na sumolo. Jebe ba digi di ula sumolo. Kuma ba digi di ula. Kontrol tinggi ni mula, dapat temat tinggi ni mula, dah ulangnya tinggi ni mula semua. Tumani pakai ni mula, semua diri. Pada jaga lu beli jualan kan lu beli orang di bajang orang diri. Demsa ni muka apa? Obes diri kan lu beli orang sah. Semua diri. Ni yang kumado fiana. Mau ini ni ngarela lu mulu semua lu. Bebe mulai teleponin na, bebe mana ya sering langsung kadi, bajang model, oben lagi orang yang ngiringan tak guna gini. Bapa apa ni kono mah yoro kamu lo guna mu, ini baru mi bos semua lo kah, bajang model, ni siapa kumado guanya do, ni kalau kumado guanya do. Ni napa mau kalau yana, oya mu baru di bebe mangade, bajang model, oya mu kumapa nade. Semua lo. Kau boleh senang merubah, le ye jangan fiana, senang merubah festival ini kena dah senang merubah, jijik jagi mereka, kian semua gimana sih, bajang wadiri, ada yang nama kaya macam ya, semua le, kau nak kau mana kau nama sih, bajang wadiri, kau kira kamu ada kau namu. Semua dulu mana semua ni mana boleh bukan enggak bajang model, ay mana waso, obekele kata boleh bani ni bajang model, lego semua tu mau beli ni semua ni man motor semua ni tu ni, semua ni, boleh ni bilang mana kamu nak ni boleh tu ni no, ni kerja muka muka semua ni ni dua kau beli, kunjung ni kerja muka nya semua ni, pelajar kerja bodoh, ni makan muka nya semua ni, pelajar kerja jual kamu logo ni mana sah. Kan yang mula orang masa, semua ludung yang boleh fokus, semua yang mau boleh fokus semua le, jangan main yang mula boleh ter, jangan main yang pukari dong boleh ter, jido dong boleh tante, semua le jadi baik. Muna korang apa semua nanti, mungkin kono, semua le jadi baik. Ni mana boron ne gelen gala obo kula kere la kayala kale kele zuma de tegalo kuma zuma ni borota la te kele zumolo mo ko chama buli zona de zuma de zumolo e vle yiri ko minna zumolo yiri bara ku ye la ra ko te zumolo
il voulait des vrais méga garçons, des vrais niso kun ye dieu ko ila harakote sumolo diribe il voulait dalu méga bara dalu ni bara kun ye dieu la harakote sumolo diribe il voulait la tour méga bara la tour ni bara kun ye dieu la harakote himmal na bi ko me dara ni abi brima suma ani to ko wali la la de sumolo le Polita kun ye diɲɛ lahara ko tɛ dɛ. Polita kun ye diɲɛ lahara ko tɛ cɛw tɛ ka diɲɛ ma ɲɛ ka lahara tɛ ɲa. Lahara bɛ ɲini yan de. I da sɔgɔ. A diinɛ tɛmasere yɛrɛ ye ja fɔlɔ de ye. I ma ɲa sɔrɔ i tɛ lahara sɔrɔ. Boli tɛ lahara boli tɛ lahara boli ko ti to yen. I bɛ se min na o fɔ an ka taa. Eki ma jando ka mɛ sumalo diribe i ye kuma min fɔ ne kɔnɔ ye o bara diya n ye sumalo i filɛ somaya min na a ka f'i ɲɛna e kɔni tɛ mɔgɔ ɲɛ somali tuguni e kɔni tɛ maɲuman kɔ somali tuguni dɛ sumalo e tɛ maɲuman sɔn mɔgɔ de ye k'o f'i ɲɛna sumalo boli min b'i bolo i ka boli y'i bɔ nɔgɔ la dalu min bolo i ka dalu y'i bɔ nɔgɔ la a sunkalo dɛ ne mana biɲɛna sini na ten fa jan waati ko boli ta kun ye diɲɛ lahara ko tɛ ko laturu kala kun ye diɲɛ lahara ko tɛ dalu kala kun ye diɲɛ lahara ko tɛ ni ma ɲa sumaya kɔ diɲɛ kɔnɔ i jija sumaya k'i bɔ nɔgɔ la a kana kɛ fɛn fila jɛ n'i bolo ye a ma bɛɛ diɲɛ lahara fana tɛ diɲɛ la a sunkalo dɛ i filɛ laturu min ka baara sunkalo an mana wa kiyama jidesi kun b'o lajɛ kiyama dɛ n'i ye ɲumanya min kɛ dugukolo sanfɛ fa jan waati sunkalo i mana kɛ safunɛ nin ye diɲɛ don o don i bɛ to ɲumanya sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ i mana juguman min kɛ i mana kɛ safunɛ diɲɛ don o don i bɛ to juguman sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ lara ko tɛ kalon ni dɛ sunkalo siri bɛ a mana k'i diɲɛ don o don k'i k'i cɛ mara fa jan waati sunkalo muso ɲuman furu de ye tiɲɛ sunkalo fɛn jumɛn de ye tiɲɛni tɔgɔ de ye tiɲɛni dɛ kabini k'a daminɛ fitininlama fo kana di mɔgɔkɔrɔbalama ma a bɛ mankan sunkalo i mana tɔgɔ min sɔrɔ fɔ jan waati a mana kɛ tɔgɔ ɲuman ye a mana kɛ tɔgɔ jugu sunkalo diɲɛ mɔgɔ ma ni tɔgɔ mɛn sunkalo i mana sa diɲɛ don o don i bɛ sa ka san 1000 kɛ i tɔgɔ tɛ tunun dɛ e mandara b'i ko mandara ni a b'i denkɛ a n'a baara de kɛ k'a wuli k'i mandara b'i baro tɛ bɔ kɔnɔ wuli baro la fa Sanankɔrɔba i barika ba kɛ mɔgɔ ye la Sanankɔrɔba sunkalo Sanankɔrɔba baro la i barika ale sɔrɔ 500 na sunkalo siribe farajɛkɛ jɔlen kan lɔ bɛ ɲɔgɔn na farajɛ papisi i barika ka farajɛ dafɛ jɛ wele mamari dafɛ jɛ barika farajɛ kɔnɔ tulufaratigi zuma na barika sunkalo micro di beli ma ten fa jan matiri n ka kuma dɔ ɲɔgɔn Amadou Berté i da sera cɛ dɔw tɔgɔ ma sisan nin yɔrɔnin na n'i ye Fatifa ni den Bali wele falajɛ nangamaden ne de y'o fɔ n ko falajɛ dugutigi tɛ ayi falajɛ maire tɛ ayi falajɛ alimami tɛ papisi ye mais bilayi talayi n'i y'a fɔ ko falajɛ an bɛ don min na i ko bi dɔw b'a fɔ ko papisi ka quartier wa fɛn min bɛ y'a sama baara ne y'o de fɔ denkɛ ni m'i cɛsiri i bɛ kɛ nbala ye k'i gulo fadenw kɛrɛ la papisi min baara la Kulubali i da sera dafecɛ tɔgɔ ma sisan Mohamed Traoré ale ye ngɔninko diya anw bolo an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan a barika ye ba 50 la k'a di ngɔninfɔla ma a barika ye mobili la k'a di Amidu Jakite ma anw tɛ nkalon da maa la bilen sunkalo n'i ye laturu so 16 bi i bɛ kuma laturu ye n'i ma kuma laturu ye laturu t'i jaabi ne b'a fɛ ka kuma ye bi falajɛ yan sunkalo yiri min turu la ani yiri min falen n'a yɛrɛ ma olu tɛ kelen falen yiri ni su sunkalo siri bɛɛ den min kora orobinɛ la ani min kora son kɔnɔ olu cɛ tɔgɔ tɛ kelen yɔrɔ siribɛden n b'a fɛ k'i ɲininka falajɛ yan ne ma deli ka f'i kɔ fɔlɔ sira mɔden
ne ma deli ka f'i kɔ lamini mɔden ne ma deli ka f'i kɔ batɔmasɔn den ne ma deli ka f'i kɔ fɔnɛ jabaden den ne ma deli ka f'i kɔ kaditali den ne ma deli ka f'i kɔ Burkina Sise den ne ma deli ka fɔ e kɔ fɔlɔ Sumaya n'a kun ye tiɲɛ ye e ye dɔ sɔrɔ a la san 60 kɔ i fa bɛ dusukɔni fɔ la a y'a kɛ cɛkun kɔ cɛ o cɛ tɔgɔ bɛ fɔ Mali nin kɔnɔ ni mɔgɔw ma deli k'u ye an y'u tɔgɔw de mɛn an y'a mɛn yɔrɔ siribe da a yalala k'u bɛɛ baro kelen kelen a ye fɛn fɛn sɔrɔ u bolo a ka ɲinifɛn n'a ka dɔnko Sunkalo a y'a bɛɛ ta k'a kalifa e kelen pe de ma i sigilen b'a kunna bi faso kɔnɔ ka faso bɔ nɔgɔ la ka faso bɔ nɔgɔ la k'i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la ne y'o de fɔ ni Somakɛ ko k'a b'i mago dilan a la i ni Somakɛ yɛrɛ mago ma sa Somakɛ min y'a yɛrɛ mago dilan mɔbili jɔlen filɛ nin depuis ne y'i dɔn ne ma deli k'i ye sɛnɛ la dɛ ayi ne ma i birila ka daba y'i bolo fɔlɔ Sunkalo kabini ne y'i dɔn ne ma deli k'i ye suguba la k'i bɛ jago kɛ Sunkalo kabini ne y'i dɔn ne min ye baara fila la n'i dɔn ni fɛn jumɛn ye laturu so 16 n'i y'i dɔn ni fɛn jumɛn ye i fa ye dɔnni min ɲini k'a d'i ma n'i dɔn ni fɛn jumɛn ye o de ye jɔjuguba ninnu ye Sunkalo jɔ ye diɲɛ den ma ni nkalontigɛla b'a fɔ ko an ka dugu la mɔbili jɔlen filɛ a diri ma Somaya o ko tɛ Sunkalo an k'o bila Sunkalo ne y'a fɔ n ko tɔgɔtigi caman bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan bilahi misirijugu welela u ka du la i bɛ misirijugu dɔn wa tɔgɔtigiba den walima nafolotigi den walima dɔnnikɛlaba den n'a kɛra dulɔminɛjugu ye walima dɔrɔgudalajugu walima fugariden a tɛmɛtɔ maa b'i bolo jala k'i ma nin dɔn wa u b'a ko ayi ko tɔgɔtigiba karisa walima nafolotigi karisa walima dɔnnikɛla karisa k'o den nin tatɔ filɛ u b'a ko Alahu akubaru o b'a sɔrɔ seli fana ma se kuma tɛ lansara ma Ala ye yɔrɔ siribe kisi o ma Amadu Su jɛnɛ ka ne Sunkalo Sunkalo Siribe a barika bonya caman ye dun so Sunkalo ni bina juru sen dɔ bi k'a suni nafa jan waatiri ngai dɔnkɛ fɔli tɛ dɛ i tɔgɔma dɔnkɛ fɔli bɛ f'i ye suni na ten fa jan waatiri falajɛ kɔnɔ Sunkalo Konare Banangabogo Konare Sunkalo Konare dɔnkɛ fɔli bɛ f'i ye suni na ten fa jan waatiri a fila kalan ne ɲɛna k'u ka sabali dɔɔnin fa jan waatiri mɔgɔ bɛɛ dɔn fɔli tɛ dɛ fatigi bɛ den mara sa dɔrɔn Sunkalo ni ma b'i sago la mara sa tɛ f'i ye Sunkalo Sunkalo Siribe jurufo yɔrɔ dɔn ka fɔli fɔ kan ye ka Sunkalo Konare wele Fajan Wadire Sunkalo Konare dɔn ka fɔli fɔ kan ni Fajan Wadire Sunkalo ye o ye tɔgɔma yɛrɛ tɛ Fajan Wadire Sunkalo Siribe ne mana kɛ jɛnɛw de fɔ la a bɛ ni miniti kɔrɔnja jɔ la Kamaku Ameriki Mamadi la Mamadi Garafin barika Ameriki kɔrɔnja barika ɲɛ dɛ Dirisa Kante baro di bɔ kɔnɔ Moritani Dirisa kɔnɔ ma denkɛ a n'a ko caman dɛ Sunkalo Siribe worokiya ma ko fi bange Sunkalo de k'a saba sɔrɔ denkɛ levier wele Salifu Ture wele Salifu Togola tɔgɔma levier kale ka mɔgɔkɔrɔba don kelen bɛ bɛɛ k'i ma sɛbɛ kɔmɛ falajɛ ka y'a ba bisi kɔmɛ falajɛ ba bisi barika falajɛ kɔnɔ falajɛ ta fɛ jɛ barika Mamadi ta fɛ jɛ barika falajɛ kɔnɔ Sunkalo jagidi fɔli bi ne mara sa ma Sunkalo tuzulu kuru ka zulu ne mara sa ma Sunkalo sabaka ye Moriba barabi ko mara sa ma Sunkalo falajɛ galo
sungolo le mo fa sumare ate korobola sungolo le mo nya sumadi ate korobola korota digi wulenga sulu bara digi zumana barega zumana to ngara barega he mandara bi masumale dani abi bir masumandara bi be sungolo a sungolo le ni bana borodo bosi na mo lo faje wadiri falaje kono kayira sumala ngule la sumala ngule fe borom mandiye layru ta baka kada pato baka manjade sungolo an filɛ kɛnɛ min k'a fa jan wadiri nin kɛnɛ ɲɔgɔn ko senu kɔnɔ min ye sumakɛ do sɛgɛrɛ senu sunkalo a bɛ senu ne ye dusukɔni ta ka sumakɛ nin sɛgɛrɛ k'a ŋɔni fɔ sumakɛ nin k'a fa jan wadiri sumakɛ ye mekuru minɛ jama la ten fa jan wadiri a ye mekuru minɛ a kelen senu ako yoro gamodo ko namo woni mi vola le ko soni nati abara janye ne le kondro tigi di fara jalante korobola palle kondro ta sambi sabani ko ne ye woni mi fo soma ke ne ka sinu soma ke ma do wore ke ka boni dara si wa gelenye ko ne ko no ma daga bondala fe ne ya fo soma ke ma be manga mo soma ke le wi apmade iya fone yoro kam madu nyana ki kondro ta ko sambi sabani ko ma fe ki ni ngata gurne gele bela kondro mi bulu ni adoro yamba ko nye bulu le ma fe ko nyelo a kone kono ma de yoro kam madu kono mo nyabla ko bol fola taw ayo no soro ay me guro mena to ni ay ne nyini nga a ko yoro kam madu kono mo mo bili jime ka diye mobili min ka di o fone ɲana ten fa jan wadire ne y'a fɔ suma kɛ ne ɲana ne karamɔgɔ ma ne kala o la dɛ jurufo yɔrɔ ma ne kala o la ne m'o ye jurufo yɔrɔ la siran yɔrɔ la ne y'a fɔ suma kɛ ɲana bɛɛ man kan i tɛ ne ŋɔni famaro lajɛ ne jɔlen lagwa denmisɛnnin fitinin ne ni mobili min ka kan i ko fɔ jama na a bɛɛ man kan suma kɛ maa dɔ wɛrɛ kɛ a ye mikoro minɛ tuguni a ko yɔrɔ ka mɔdɔn ko namo o y'a sɔrɔ teleso min jɔlen kan filime a teleso bɛ kɛnɛ kan dɔlɔ kuma tɛ dɛ mali kunnafoni wele kan sunkalo k'i kan to jama na bɛɛ man kan a ko yɔrɔ ka madu a ɲɛfɔli min na senu kɔnɔ yan fɔli ni tile 11 ɲɛsɔn arafu ka di la ten fɔ jan madiri ka taa o don ma ka na se bi ma an ye ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen a maloya kojugu a y'a bolo bila kɛrɛfɛ pɔsi la ka bɔ ni dalasi 1000 ye o di ne ma ko ne ka crédit sa bɛɛ man kan k'an bɛ ɲɔgɔn ye kɔfɛ o don ne ye bi jɛ ne ni somakɛ ma ɲɔgɔn ye a sunkalo dɛ sumalankolon fɛ baro man di ye tuguni fajan wɛrɛ n'a bɛ gbé bɔ a sira ma sisan b'a sɔrɔ an tɛ tɔgɔma dugu ma ten k'o f'i ɲɛna sunkalo fura min bɛ d'a ma sunkalo a fura bɛɛ tɛ mɔgɔ ɲɛ fura tɛ dɛ sunkalo don ta ye tiɲɛ ye don ta tɛ tiɲɛ ye dɛ sunkalo sunkalo siri bɛ munna sira soma denmisɛn fɛ baro fana ɲɛ ne mana kɔni fɔ soma denmisɛn ka ten fajan waati soma denmisɛn tɛ dɔ wɛrɛ fɔ la o bɛ le kɔnɔ ma ten yɔrɔ kan mɔdɔn kɔnɔna mɔ sini dugu se mana bɛɛ ne sɔrɔ si bɔ fana na furamugu fitinin dɔ ye n bolo ne mɔnɔ d'i ma n'i b'i ko tiɲɛ don o don i ka dɔnni kɛ bolili la k'i ko o mana kɛ i bɛ mɔnɔgɔ la k'a sɔrɔ somakɛ yɛrɛ mɔnɔgɔ la fɔlɔ mali sunkalo sunkalo le ne bɛ ɲininka dakurunin kelen bɛ la sunkalo farajɛ galo a ye kɛrɛfɛ kuma masabali dɔɔni a ɲɛ bɛ sunkalo min jɔlen na a bɛ mankan ten farajɛ kɔnɔ mun ye sunkalo fɛ baro diya n ye mun ye sunkalo fɛ diya diya n ye sunkalo k'o f'i ɲɛna ne b'o f'i ɲɛna diɲɛ don o don denkɛnin fɛ baro ka di n ye sunkalo juma o juma mana se sunkalo le bɛ saraka bɔ woloba ye ten fɔ jan mɔdire k'a hinɛ na sa woloba su ma ten fɔ jan mɔdire sunkalo k'o to e sira kan k'i to o sira kan sunkalo i tɛ to kɔ dɛ k'i to o sira kan sunkalo e tɛ malo ɲɛ tuguni ne ma sunkalo sunkalo siri bɛ bi suni fana na yan tɔ ma diya n b'a fɛ k'i woloba jansa suni na falajɛ kɔnɔ k'i woloba jansa falajɛ kɔnɔ k'i woloba jansa falajɛ kɔnɔ
Kadine kono ma to songo ti fo jang wadiri me ko di si mama ga mo wara masa Aru ko mo ko suma nyalo e mana ga de ni suma lo me fle jole ya parce que kuma ko be kala muso nyamaro ko de ni be kuma doro fo muso ka ne tate muso nyamaro kuma de hal ne surunde ne bulu ne ko ne muso furo be ne bulu mbara ma gama mais ne be min ko la sungalo ma o e nyade ne be min ko sungalo ka o e nyade o ti yelama ala ta ko fe ma ti se ko yelama mena fendo vie bi baba la me nya fo talata do mbi siga kaya framugu de be sungalo bolo ni be fe ki ga tanga de li ga parika korobo do amadu ni be ta ga dima na dima na ma ble siga ibaro de anani ne wara ma ko wara ti ko ne ne murmuga ni be ta ga buto no sansa na ble na abi mo gonya na ma ble ndo zugulo ne fana ta to ko bawro gi ama ngi be kaburu ko ne ko ble tala nay ne ko mbaka ya ga ble ne ne wala ke buto na ble ne na anko o klefla kle mure ne so arajo la eta kalama o gananya usulando ya bula amadu ya be wori do aro kuni sege ne be mo ko bla galon tegala billahi ni e mo e galon tegala billahi sege ndugu de bika ko je ni wuri tigu mo ko tibule me galon tegage e mo me bla galon tegala ni an tele ko la ja amadu nu sungalo sabu donke sui na tro chama an som fena kuni ga fando ke ndaro ga ga ne fama na sisa abla trawri amadu mo ko be ande me sungalo ambe fe ela willa mina para me bla ko fa amale bla ale ka wori di tugo yira mawla ni animateur son tugo parce que kemeni keme bla njaga me ade mo ko no balaw ale me na minke sasa mo ka lo ko soma ya barati to tugo tate mo do aldena profila ko don tamado boli e bulu wori ti bulu boli e bulu ye tugo mai sungalo la yege soma ya diare ni fente ko me mo ko baga nyaoro ni kira soma ba ibi dia muso nyumauna ala o di sungalo ma ne era nyana muso ye kele ga nofe ni kira soma ba yi ka tia ibu mo siga priye ni nyumando soma e boy tibulo derga ina gambo de nana ba na bay sungalo kuma chama imbe ku ye fendo de boy den kashi ko shin ko ni o do ada kangi mako nasro kono dimitala flaga yi dandige de on ma deli ka sika e la fo Amadou kuma lamere duru jigi doni ta parce que kuma do fora Mbappé akana teme marché bloc sungolo ko e de la ka fo ale ko folo ako ta kana tede ye juru min fo an fana tɛ se k'an jɔ ka nin kuma nin fɔ ale sunkalo siribe kan ale ye yɔrɔ siribe den yɛrɛ ye siga t'a la k'i ye ngɔni min fɔ k'a y'i ka ngɔni janfa sisan sa 20,000 n'i bɔra npogotiginin kɔ kuma lamɛn dɛ n'i bɔra npogotiginin kɔ k'i b'a furu n'a somɔgɔw ko k'a ma se furu ye kana 2 kɛ kana 3 kɛ nin caman ba da ɲɔgɔn kan ba fila bew caman cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba minnu y'a ko ɲɛnabɔla ye i k'a di olu ma wala si bɛ jɛ i ka so a dabɔlen nin ye o a ma tila fɔlɔ dɛ ko tokuntigɛ kun ye kɔnɔbara k'a dɔn ko tɔ bɛ kɔfɛ 20,000 ka gɔni janta o la Amadou buwa ɲale ko n'i y'ale karamɔgɔkɛ la maa sen kan dɔrɔn k'a bɛ tɔɔrɔ k'a ye malokɔrɔ kelen d'i ma wata cɛ beni yɛrɛ kumalen bi sa dɛ ayi n'i bɛ suma la i tɛ wuri sɔrɔ i sen b'a la sa Bamakɔ yan i tɛ foyi sɔrɔ ka mɔgɔ i bagabaga i bɛ wuri di de dalu duman ka di wuri ko de la t'i kun i sen b'a la o kana kun a mɔgɔrɔ hali n'i kɛlen muri ye wuri ɲini e ma tile kelen karamɔgɔya an mana nin fɔ mɔgɔ bɛ tila k'i jɔ ko animateurs ye ko tiɲɛ e ka wuri dama an b'an da de
Badi ma beni ni sungalo minara doro parce que ko do gene wara manza ni yo ye sungalo e différence do ani mo gouche kele fla sungalo e pendo ka awnye amadu min fla le faga karande ne do be na gara mo do aba fonte nawo me anana wa mo wandi yoro ka wartere ana jomi sol la turu sotan woro tina sigini mo sigi no ngom progroro kadu liga bugu jonge plani fabu mani parole ano mi ta kanade o iri warde plena abena da amaduma anamadaru bena lonsa ko nene be banaw no ta kabri chukura ko mamu ko yede betun jorole ha wala anamadaru alisalama ya pasa mo mana nega kolega kuma mai ubaba ko wara ko ni telu bana pasa ba beni makma wadani ya technicien bakle iba konde wargira wa mu gan wolumla teleso mo bafla wargira wa mu gan wolumla bafla imam ma ne ton go koni madi amaru imela sigila amanya elien bege mo ga wuri medima imuso te jigala asini e ka sube ke sigile ma ko izro ko ngoli fo kuye ko dozuya goni fo kuye wuri kuye ima yora Amadou atelier kuma bebe fo ma ko fe jabati me dabo ngap mala ko bi fi re jole wara masa ko ba sa ba ko ka di animateur ma sumolo sirbe côté ba sa ba ko ko dawma filmele kala ko ka ba sa ba daw bafla da awma Amadou ka ba mo gample wara masa dasira chedo to ma sisa asande bali kile mori abarkale ba mo gaseldeni na ko ngata saka ko fa gaseldeni na ko jeli to be bisi do de ko ne ka saka do ngaso ay alo dolo ne zara manga azumo zema ke ni mula ay alo dolo ne zara manga azumo zema ke be mi dolo ne zara aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ a sababuya ye Lala ni Habi den